بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تفي لاجبو موفوني إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. wati segen la fiembo kofe ansigina kana nyonsoro anga jemu gay konnala no e dine baro mi jemu kay nabe wuli kase karamo ma anika karamo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna funi dawla ambe an flebara woni an lajebaw bela jelen fu jien fanta ani nani ansigina kana nyonsoro anga jemu kay kono ani an karamo bi nyonfe ani an barake nyon dine la no e Alhasan Modibo mate mi meira mala tukuni ninkene ka madugulinte aka chesrina ka wulika jola dine barala anya wile kanabi anabi na jeka boroke dine kuna fundo ka yana ngado nga boroko na nga mawile amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Hassan folu temelen ko fe amado jamana yimbe wati dola 600 amako be kuma kan dola wati bena akuma odo tanni hiji labe umbesina jamana re fana be wati dola wati normal wati gelamano no e jamana nyema kalafili bara damnera campagne re dalela bela jeleme bola ki yere ko fo ibsiga minke jamana o hukmu konala dine ka yeta minye o konala am feka baroke o kan o jamana de nyumaya jamana re dine re ka yeta me jamana la ibangina jamana wala yi jamana minde dine ka yeta muye jamana la ani yala qur'ana woni hadisa kumana jamana de yakanwa amma fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. O ko fami an la jali kala bela jali foku wala mando ka foli kerengrentia ya ka di remo sabla ani an la me ba ka nyon soro sababu mando e o sababu foli la halsa tuguni ka Shrif la TV na de mambagaw anan kanu mbagaw anan karamo re na ka de maga bela jali foku wala mando Usman ye faso ta ka laje ta soro faso arabukana weli chogo chama be ala wili chugo folo mi bala na doni no al wataniye me wili chugo wero be fasula al balad al bilad ad-dar ad-diyar qur'anena nani kalima do ye minum be fasuko kuma yira hal na soro watanu yere mana yoroni kelen qur'ane kono o ba jira annaka foko fasuko ye fenye mintara dina fe parce que fendama do kanu ala ya adama den dani we ni re kanu ala ya adama den dani we faso kanu ala ya adama den dani we kuma dola nafulun feminu ni yasro oluwe kasbiyatu ya ala ya adama den dani o kanu we donc qur'ane kuma na faso ko ka ni fochugo ina kuma dola ibaye qur'ane aya ukono ka chaya ibaye jaluta ni taluta ka kisala qur'ane aya bayira ka foko uba fo muna antiboka keleke وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا من أنتبو ka faso defensi ta ka keleke sabula u ya labo an faso konnala donc faso de yoroy kuma dola adama de haketo nyinna kuma na barajuru tigara yoromi kuma dola yorode do yoromi ni abeye abi lafiya en katime jien yorobe la jilenka ni bora faso la kata yorowere ibi fendo santi no be wele ko tungarankeya kuma dola bise ka santi ka foko iba aye ka foko kuma dola iti I place la iti ijoro iti mine chuko nyana donc faso de ya ye fembili de dina konnana
n'i ye diinɛ ka lamɔ yɛrɛ ta k'a jateminɛ ani kuranɛ ka lamɔ ta k'a jateminɛ ani kirabaw ka lamɔ ta k'a jateminɛ lamɔ in kɔnɔna na siga t'a la i b'a dɔn k'a fɔ ko faso kanu b'a la. Kira yɛrɛ bɛ bɔ don min na a ka dugu la n'i ye hadithiw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a kɛnɛma yɛrɛ don k'a fɔ a bɔtɔla i yɛlɛma ka faso lajɛ k'a fɔ faso in ye ma atuyabaki wallahi e ɲɔgɔnna faso duman tɛ yen wa ma ahabaki ilayya e ɲɔgɔnna dugu tɛ min ka di ne ye o kuma dɔ la anti ahabbul biladi ilallah e de ye ala ka duguw la kanunen ye mais ne kun ti bɔ e kɔnɔ lawla anna qawmaki akhrajuni ma sakantu ghayrak ni mɔgɔ de kun ma kɛ sababu ye e sigibagaw kun ma kɛ sababu ye ka ne bɔ i kɔnɔ ne kun ti bɔ wa den ka ni fɛn o fɛn bɛ bɔ a faso la maa o bɛ bɔ a faso la a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ bɔkunba dɔ bɛ a la ni gɛlɛya ma mɔgɔ min bɔ ni fantanya ma mɔgɔ min bɔ i b'a sɔrɔ ko gɛlɛn dɔ y'a labɔ n'o tɛ a ka di bɛɛ ye i ka to i faso la i ka hɛrɛw sɔrɔ yen o kuma lasurunyana diina kuma n'a ka kosɛbɛ sura yɛrɛ bɛ an bolo sura min bɛ baladu fɔ la uqsimu bi hadha al balad wa anta hillun bi hadha al balad ka i kale magan dugu la n'o ye alakira faso ye sallallahu alaihi wasallam yɔrɔ o ye kira ka manja fana ye a yɛlɛla makan fɛ makan n'a ka bonya ka kɔrɔ mais alakira ka manja n'a ka bonya a ka fasodenya makala ala y'i kale alakira faso la sallallahu alaihi wasallam donc ninnu ye fɛnbaw ye fɛnba minnu n'olu bɛ se ka jate minɛ kuranɛ kɔnɔna na hali muhajirunaw ka nali maka ka bɔ maka kana madina ala b'o fɔ kuranɛ kɔnɔ lil fuqara'i ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun maa minnu ni fantanw do ko u labɔra u ka dugu la n'o ye maka ye ka na madina k'u bɔ u ka dugu kɔnɔ k'u bɔ u faso la k'u b'u ka nafolow cɛ la u ti dɔwɛrɛ ɲini ala jɛn kɔ depuis i b'a dɔn ko ja fasoko a kuma fɔlen do kuranɛ kɔnɔ hali n'a sɔrɔ danfara dɔ bɛ yen diina ka yeta la faso la ani mɔgɔ minnu bɛ fasoko maa wɛrɛ dɔw bɛ fasoko kɛlɛkɛ cogo dɔ la diinɛ bɛ dan dɔw sigi fasoko faamuya la ni ala jɛna n'an ka baro kɔnɔ an bɛna bɔ n'o ye mais diina ka éducation na siga tɛ a la i b'a ye k'a fɔ ko diinɛ bɛ fasoko kibariya don mɔgɔw dusukun na alakira ka hadisaw la sallallahu alaihi wasallam a caman bɛ yen nɔ minnu bɛ a yira an na k'a fɔ ko fasoko yɛrɛ fɛnba don u deni madina bukhari yɛrɛ bɛ a lakali k'a fɔ ko kira ye duwawu dɔ kɛ allahumma habib ilayna almadinata ka hubbina makka wa ashad ala anw bɔra an faso de la ka na mais an nana sigiyɔrɔ la den kɔni kuma dɔ la i t'i sigiyɔrɔ dɔn i bɛ se ka bɔ faso dɔ la mais ala bɛ t'i sigiyɔrɔ kɛ yɔrɔ dɔ ye a ko ala madina fana kanu don an dusukun na i n'a fɔ an faso maka kanu bɛ an dusukun na cogoya min na hadisa dɔ bɛ yala an bolo ka caya hali n'a sɔrɔ hadisa sɛgɛsɛgɛbagaw y'a jira k'a fɔ ko o tɛ hadisa sahihu ye k'a fɔ mawdu do hubbul watani min al iman al imam ibn al jawzi rahimahullah ale y'a jira a ka mawduatu kɔnɔ k'a fɔ k'a tɛ se ka sabati alakira la mais kuma in ye kuma kɔrɔma de hali n'a sɔrɔ kira ba ka kuma tɛ nin ye mais i b'a sɔrɔ maabaw dɔw y'a fɔ kira yɛrɛ minnu formé minnu bɔra kira ka walandaw la sallallahu alaihi wasallam donc faso kanu maaba dɔw y'a jira ko limaniya dɔ don hali n'a sɔrɔ hadisa tɛ ala k'an bɛɛ sababa ma an kɛlen kɔfɛ ka faso yɛrɛ dɔn ani faso ka faamu kuranɛ diinɛ yɛrɛ la silamɛya diinɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'a dɔn fɛn o fɛn hadamadenya yɛrɛ la wala faso ni fasoden yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ hakɛw bɛ yen wajibi ye an b'a fɔ ma an ka bi kan na droit et devoir faso yɛrɛ ka hakɛ ye jumɛn ye fasoden kan ani faso yɛrɛ fana kan ka mun kɛ kuma fɔcogo wɛrɛ la fasoden kan ka mun de kɛ a faso ye faso yɛrɛ fana kan ka mun de kɛ a den ye n'i ye jateminɛ kɛ kabako bɛ kuma in kɔnɔ parce que ni faso i n'a fɔ an balima filaw b'a wele cogo min sudu baba faso géographie be c'est à dire que faso sigiyɔrɔ dugukolo ka yɔrɔ min tigɛlen don k'o kɛ faso o bɛ yen mais yaasa o yɔrɔ in ka fasoya kiti sɔrɔ
i bɛ taa sɔrɔ kabila dɔw de b'a kɔnɔ, i b'a sɔrɔ i mɔgɔ ɲɔgɔnw de b'a kɔnɔ, i b'a sɔrɔ balimaw ni sinjiw de b'a kɔnɔ, olu bɛ jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Faso ka hakɛ belebele dɔ fɔlɔ ye an k'a dɔn ko Ala de ye fasodenya latigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. K'a dɔn k'a fɔ ko Ala de ye fasodenya latigɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ka kɛ fasoden kelen ɲuman ye, ka bɛn sabati, ka wuli ka jɔ ka bɛn ɲɛɲini ka sabati faso kɔnɔ. O ye faso ka hakɛ belebele dɔ ye fasoden kan. Ka wuli ka jɔ ni gɛlɛya ko k'a bɛ wuli ka faso kunbɛn. O de la a bɛ hadisa kɛnɛman na sunanu Tirmidhi la k'a fɔ man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Maa o maa kun tora fasoko la k'i tora i togo la. Parce que ni faso ma jɔ, ni gɛlɛya ye faso sɔrɔ, a ye e sɔrɔ, a y'i balimaw sɔrɔ, a ye sinjiw sɔrɔ, a y'i teriw sɔrɔ, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka hali diina sɔrɔ. Munna? Parce que diina bɛ waleya faso de kɔnɔ. Misiriw bɛ min? A bɛ an fasow kɔnɔna na. Batukɛyɔrɔw bɛ min? A b'an fasow kɔnɔna na. An ka kalankɛyɔrɔw bɛ min? O bɛ faso kɔnɔna na. Donc ka jɔ faso da la jugu kan'a sɔrɔ, o ye faso ka hakɛ belebele dɔ ye. O k'a sɔrɔ fana a kanuna, parce que i bɛ fɛn de défense ta i ye min kanu. A hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye ka faso kanu. O de la a bɛ dɔnnibaga dɔw ka kuma la k'a fɔ ko ni sabanan bɛ fa ni ba la, law kana lil walidayni thalith, ni thalithu bɛ walidayni la ko faso de don. Watani anta thalithun li waliday. E ne fa ni ba kɔfɛ, e ye ne fa ni ba sabanan ye. Parce que fa ni ba Ala ka yamaruya kɔnɔ olu ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛra e sanfɛ faso dugukolo sanfɛ. Donc ne nana ni o sababu ɲuman ye. Donc e ye ne faniba dɔ ye. I b'i faniba supporter cogoya min na, i bɛ don faniba ni gɛlɛya cɛ cogoya min na, faso fana i kan ka don ani gɛlɛya cɛ ten. O de la mɔgɔ min bɛ fatu fasoko la ko shahidun, a bɛ hadisu kɛnɛma na k'o ye shahidu de, parce que a y'a joli di yaasa faso tɔw ka kisi u ka tanga. walawla daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami'u wa biya'u. Imam Warshi y'a kala walawla difa'ullahi nas. Ni dɔ tɛ wuli ka jɔ yaasa ka faso kuma bɔ, siga tɛ a la bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya sɔrɔ. Donc Usman, i ka ɲininkali ye ɲininkaliba ye. Ka faso a hakɛ fɔlɔ ye jumɛn ye? O ye ka défense ta. Hakɛ filanan ye jumɛn ye? A kanunen kɔfɛ a kan ka kanu. Faso ka hakɛ sabanan ye jumɛn ye? O ye ka i tilen faso ye. Parce que kɔnɔnajɛya faso ye, c'est très important. Kuma min don kumaba don. A ɲininkara, kira ye ɲininkali kɛ ko kira kumana sallallahu alaihi wasallam ko ad-dinu nasiha, ko diinɛ ye kɔnɔnajɛya ye. Qalu liman, a ko faso kan kɔnɔnajɛya ye, diinɛ ye kɔnɔnajɛya ye cogo di? Lillahi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Ko k'i kɔnɔnajɛya Ala ye, k'i kɔnɔnajɛya kira ye, k'i kɔnɔnajɛya a tɔgɔ ye di umma alimamu ye, ka tila k'i kɔnɔnajɛya i fasoden ɲɔgɔn ye n'o ye amma ye, k'o ye kɔnɔnajɛya dɔ ye. Donc fasoden kan ka kɔnɔnajɛya faso ye. Faso mago b'i la don min i ka jɔ. Faso y'i ci ka taa mission min na, i k'a kɛ kɛcogo ɲuman na. I bɛ rapport min kɛ faso ye k'a fɔ k'a kɛra ten, n'a ma kɛ ten lahara i bɛ jɔ. Faso bɛ nafolo min d'i ma k'i ka taga kɛ, o nafolo kan ka don o da fɛ. N'a ma don a da fɛ, siga tɛ a la, i ni faso bɛ kiti. O de la lahara dɔ don, kiti tɛ hadamadenw dama ni ɲɔgɔn cɛ, hali an ni fɛn wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ, an fasow ni ɲɔgɔn cɛ kiti bɛ se ka ye. Donc faso ye fɛn belebeleba de ye. I ye min fɔ, a hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye, hakɛ filanan, hakɛ dɔ fana ye faso kɔnɔna na. An k'an jija, an k'an cɛsiri faso kanunin kɔfɛ, an k'an jija, an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma, jugu kana fɛrɛ faso ma. Ninnu de tun ye hakɛw ye, hakɛ minnu ni olu bɛ se ka fɔ faso ko kibaruya la. Jamanaden kan ka min k'a faso ye. Jamanaden kan ka min k'a faso ye. Faso yɛrɛ kan ka min k'a ka jamanaden ye. Faso kan ka min k'a jamanadenw ye. O fɔlɔ-fɔlɔ ye ka jamanadenw, a fana ka vice versa don, a fana ka jamanadenw kanu yira. N'an ye faso fɔ, a ka ca Ala fɛ dugukolo yɛrɛ tɛ wuli ka kuma an fɛ, mais faso la Ala kɛlen don ka ɲɛmɔgɔw bila, ka kɔmɔgɔw bila. Ala kɛlen don ka fanga mara kalifa dɔw ma, olu de bɛ wele ko faso jɔbagaw, faso tabagaw. Minnu bɛ olu duguma, olu fana ye olu dɛmɛbagaw ye, k'u kɔnɔnajɛw ye, mais sanfɛ mɔgɔw fana ka duguma mɔgɔ hinɛ minɛ.
o la kuma in c'est-à-dire fɛn ninnu donnen no ɲɔgɔn kɔnɔ a bɛ hadithiw kɔnɔ k'a fɔ ko yala an bɛ kɛ dɔ wɛrɛ ye ko an ka ɲɛmɔgɔw tɛ kɛ dɔ wɛrɛ na an yɛrɛ tɛ parce que fasoden n'i kɔnɔna jɛya ala bɛ kɔnɔnajɛya timɛbaga d'i ma mais ni kɔnɔ finna siga t'a la ala bɛ gɛlɛya dɔw bɛ se ka se an ma o kɔnɔna na ala k'an bɛɛ sababa ma hali ala bɛ n tali dɔ gosi wa daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan Allahu akbar aminatan mutma'inna ko ala ye misali gosi dugu dɔ kun bɛ yen nɔ dugu in ka di don n'i y'a bisi a tulu bɛ bɔ a kɔrɔn ka di a tilebi ka di a fan bɛɛ lajɛlen ka di ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan ko garizɛgɛ bɛ na fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo munna fo lamma kafarat bi an'umillah kumana mina a ye ala ka nɛɛmaw fitiri waleya o kumana ala so adhaqaha allahu libasa al-ju'i wal khawf ko ala nana kana kɔngɔ fini ko do ala ka tila tuguni ka siran fini do ala donc faso kuma lahalaya kɔnɔna na ala y'a kalifa mɔgɔ minnu na olu ka kan an ɲɛmɔgɔw ye u kan ka cogo bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn kelen bɛ yen nɔ faso ɲɛmɔgɔ la n'a y'i jija o la faso bɛ ɲɛ o fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye al-adlu wal-adala wallahi kuranɛ ka kumakan kɔnɔ i b'a dɔn o la k'a fɔ ko tilennenya ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ n'u y'u jija ka tilennenya instaurer faso kɔnɔ wallahi faso den bɛɛ b'a tɔnɔ dun hali ni silamɛw tɛ hali ni kafirifinw don ustaz Usman hali ni bolibatulaw don mais ni tilennenya bɛ yen wallahi ala b'u dɛmɛ wallahi ni tilennenya bɛ yen ala b'u dɛmɛ mais ni an kana da silamɛya an ka limaniya nation bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bɛɛ ka kɛ kuranɛ hafizi ye san o san an ka taa ni ka segin kɛ alikaba la n'an ma tilen wallahi ala b'an labila donc tilennenya c'est très important u ka tilen faso ka ressources la u ka tilen fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ o de la kuranɛ bɛ fɛn dɔ fɔ fasodenya kiti la silamɛw yɛrɛ ye k'a fɔ ko suratu hakilila suratu talaqi do k'a fɔ muminiw ye ala kɛra mantonw ye sallallahu alaihi wasallam ko ولا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين مغمن مفنج أولا kitabu dungew la ani diina wɛrɛ mɔgɔw la a ka tɔɔrɔ min sɔrɔ a b'a ka sigiyɔrɔ la a b'a sigiɲɔgɔn ɲuman don n'a bɛ tɛmɛ a b'i fo a b'i dɛmɛ k'i ka hakɛw dilan k'ale ne tɛ diina kelen i bɛ wuli ka taa tɔɲɔ ou bien a bɛ jɛ ka tɔɲɔni bi a kan ko siga foyi t'a la ko ala ma o yamaruya di an ma ko ala ma ban fiyewu an n'olu ka bɛɛ an ka jɛ ka sigi ka fasodenya ɲuman kɛ alqist arabukan na n'i ye kalima in lajɛ a b'i n'a fɔ kalima in ni kalimaden dɔ bɔlen don n'o ye juste ye alqist qistas justice a bɛ itqanul imamu suyuti rahimahullah a ka itqanu kɔnɔ a b'a yira ko kumaden dɔw bɛ kuranɛ kɔnɔ minnu lasili tɛ arabukan ye a bɛ ko nin kumaden in bɛ o la k'a yira k'a fɔ ko tilennenya ni justice nana faso kɔnɔ ni fantan ka hakɛ dira a ma faama ka jɔyɔrɔ yirala a la bɛɛ n'a ka hakɛ bɛɛ ka bonya bɛɛ ka to i damana siga t'a la faso bɛ ja hali ni diina tɛ yen faso bɛ ja hali n'u ma o don ni n'u ma ala dɔn lahara ala bɛ se ka t'u ɲininka o la mais u ni ɲɔgɔn cɛ kɔni ala b'a ɲɛ donc faso an ka hakɛ ba dɔ ye a ka tilennenya kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mais ka jamanaden dɔ ta k'o bonya ka fan dɔ kɛ jamanaden lasusu ye ka fan dɔ ye k'a to yen n'o kɛra siga tɛ a la an ni gɛlɛyaw bɛ kɛ ɲɔgɔn na donc ninnu ye waleyaw ye an kan ka hakili to min na kosɛbɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahababa dɔ bɛ yen n'o ye imam ali ye karamallahu wajha ko a ye yahudiyakɛ dɔ ye munumunu na don dɔ la yahudiya in bɛ maakɔrɔba kun don a retraitelen no madina mais a ko munna u t'u occupé a la ko yahudiya don ali ko mo mais ni yahudiya don a b'aw ban ka occupé a la faso den dɔ de don k'u k'a minɛ o yɔrɔ bɛɛ k'a ka hakɛw di a ma ka ni du t'a bolo du ka d'a ma a ka garizɛgɛ ka ɲini ka di a ma k'a don assurance la i b'a dɔn anw ka diinɛ ye faso jɔ diinɛ de
ka diinɛ ye faso ko bɛ diinɛ kɔnɔna na parce que i ye diinɛ tigi ye i kan ka faso fana parce que diinɛ yɛrɛ bɛ labaara faso de kɔnɔ n'a ye faso ci diinɛ tɛ se ka labaara yarabi ala k'a nɔgɔya an ye Cheikhana ni bɛɛ lajɛlen y'i jɔ i jɔyɔrɔ la faso ɲɛmɔgɔw man'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u ka hakɛw kɛ kɔmɔgɔw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u ka hakɛw kɛ o de bɛ fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ jɔ o de la an bɛ Alahu taala y'a jɔ cogo ɲuman ala k'a nɔgɔya an ye an y'a fɔ an ka kuma daminɛ la an filɛ waati minnu yɛrɛ la sisan kalo in yɛrɛ kɔnɔna ni ala sɔnna la jamana ɲɛmɔgɔ sugandi baaraw bɛ sen na campagne yɛrɛ dayɛlɛ la maa caman fana jɔrɔlen don élection ninnu bɛna kɛ cogo di ka taa élection tuma la n'an y'a ye jamana caman na ye a bɛ kɛ sababu ye ka fitina wuli ka mankan wuli jamana kɔnɔ ladilikan jumɛn b'i bolo wala jamanaden yɛrɛ silamɛ surtout jɔyɔrɔ ye jumɛn ye walasa ka basigi instaurer ka basigi kɛ sigi jamana kɔnɔ élection ɲɛkɔrɔla in na surtout ala m'an bɛn na sababu naam ladilikan fɔlɔ min bɛ an bolo o de ye prise de conscience ye adamaden k'a dɔn k'a fɔ ko ala ye hakili d'i ma ɲɛni de kama wa ta'awanu ala albirri wattaqwa wala ta'awanu ala al-ithmi wal udwan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲuman sira kan ani ala ɲɛ siranya kan an kana ɲɔgɔn dɛmɛ juguman sira ani ala sɔsɔ kan o de la nin n'a ɲɔgɔnnaw la fasoden kelen kelen bɛɛ kan ka nin k'a ka hami ye yanni i b'a fɔ i bɛ taa voter wala kelen i bɛ karisa ɲini k'a dɔn wala kelen bɛ nin fɛn ɲini a fɛ wuli k'i jɔ i ka ala wele i ka istikhara kɛ ala mɔgɔ min ni faso in ka kan mɔgɔ min ni faso hinɛ b'a la faso a b'a danbe dɔn a bɛ faso to a danbe la an y'a ɲini i fɛ ala ne silamɛ ne diinɛtigi y'a ɲini i fɛ ala i ka na ni o ye ka tila ka wuli ka jɔ i ka danaya bɛ mɔgɔ min kan n'o ye maa ɲuman ye i kɛlen don kɔfɛ k'o sɛgɛsɛgɛ ka wuli k'i jɔ ka taga o danaya in sabati parce que i bɛ wuli ka jɔli min kɛ ni faso y'i wele o fana ye faso ka hakɛ dɔ de ye ni faso y'i wele k'a ka na élection na e y'a dɔn k'i bɛ se ka na fɛn tɛ don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ na fɛn caman bɛ yen nɔ lahalaya caman bɛ hali ni mɔgɔ bɛ a la mɔgɔ min man di e ye fiyewu i bɛ se ka taa bulletin jalan bila o fana ye fasodeya dɔ ye faso ye n wele n nana mais sugantita ninnu na ne kɔni man ka maaya la mais i ye n wele n nana n y'i jaabi i bɛ baraji sɔrɔ o la oui parce que hadithu kɛnɛman bɛ yen min b'a fɔ man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi wa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman mɔgɔ mɔgɔ ni i ye fɛn de ye min ni fɛn kɔnnen don ko i bɛ se k'a yɛlɛma ni tɛgɛ ye Usman yɛlɛmani ni tɛgɛ ye n'i ye bulletin ta k'a glisser o tɛ yɛlɛmani dɔ ni tɛgɛ ye ne y'a dɔn ko ala jɔn dɔ bɛ yen e y'a dɔn ko nin ni ala ko ka kan ko a kan ka dɛmɛ n'i taara ka taa dɛmɛ ni tɛgɛ ye kira fɔlɔla ka dɛmɛ ni fɔ ni tɛgɛ de ko ka munkaru yɛlɛma ni tɛgɛ ye ka misali la ni ko dɔ bɛ min man di e bɛ se ka yɛlɛma ni tɛgɛ ye n'i y'a yɛlɛma n'o ye i ye fasoden ɲumanya kɛ wala kelen k'a yɛlɛma ni nɛnkun yɛrɛ k'a yira mɔgɔw la ka mɔgɔw sensibiliser wala kelen ka a kɔn dusukun yɛrɛ fana na wa dhalika adhafu al-iman ko yɛrɛ ye limaniya la dayifulen donc o la an bɛ kuma bila nin yɔrɔ in na k'a deli ala fɛ ne ni aw ala k'an fara fasoden ɲumanw kan Usman an tɛ se ka kuma bila cogoya si la fo fɛn dɔ de ka fɔ san ba 50 a bɛ hadithu kɛnɛmanw kɔnɔ ko san ba 50 yanni diɲɛ ka ja ala ye fɛn bɛɛ lajɛlen latigɛ ala y'a latigɛ mɔgɔ min ye a kana n'o résultat bɔra n'o ma kɛ e sago ye i jija i ka faso de makara kana fɔ i bɛ fɛn wɛrɛ makara faso bɛ sabati cogoya min na i b'i jija an ka kumakanw sabati an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma yaasa faso ka sabati o la mais ni bɛɛ ko k'a bɛ wuli ni fitinɛ ye parce que fitinɛ ka ko ala subhanahu wa ta'ala ye wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa an k'a dɔn k'a fɔ an ka sira fitinɛ ye parce que fitinɛ tɛ se mɔgɔ minnu yɛrɛ dɔrɔn ye tɔɲɔni kɛ fitinɛ tɛ dan olu ma a bɛ cari ko tasuma de ya rabbi ala ka jamana in ala ka banban ala ka kisi ala ka tanga an dalen don malidenw na an dalen don an faso de ɲɔgɔnw na k'a fɔ u bɛna ko in minɛ ni minɛ cogo ɲuman ye ne ni aw ya rabbi ala k'an bɛɛ fara faso de ɲumanw kan ala ka limaniya jidi ala k'an sutura ala k'an laban ɲɛ ala ka alijinɛ nɔgɔya ya rabbal alamin an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo n'o ye Sheikh Hasan Ba ye Hasan Modibo Ba a ka nin walanda nafama in na ka di jamana in ma ani ka di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma an filɛ waati min na jamana mɔgɔ bɛ a denw bɛɛ lajɛlen na an kelen o kelen jɔyɔrɔ bɛ an bɛɛ la jamana kɔnɔ
nga an kan ka jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ min makara o ye fitina kɔlɔsili ka don an ni fitina cɛ. Violence fitna ka kɔn campagne ɲɛ ka kɔn élection ɲɛ, élection waati, élection kɔfɛ fitna man ɲi, fitna tɛ maa si ranger, a tɛ maa si ka ko la. Jamanadenw yɛrɛ dama kɛlɛ min bɛ yen nɔ ni gagné ni perdit t'a la o ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dama ka kɛlɛ de ye. Gagnant ni perdant to la ko bɛɛ ye perdant de ye o, bɛɛ ye perdant de la. Ala man kisi la ni fitna wulila jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min fagara o min ye fagali kɛ o a bɛɛ de perdira, a bɛɛ de perdira. Ka d'a kan jɔn perdira, jamana de perdira. A den dɔ de y'a den dɔ faga. A tɛ se ka nisɔndiya k'a fɔ k'a den dɔ ye fagali kɛ, a tɛ se ka nisɔndiya k'a den dɔ fagara. Donc an bɛɛ lajɛlen k'an kɔlɔsi jamana in élection in bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ la. Kɛlɛ ko tɛ ni i kanubaga ye jɔn ye e dalen b'a la i ni Ala cɛla la maa min bɛ se ka jamana in baara cogo ɲuman na taa i ka kala fila ye. I y'a fɔ cogo min na ni e yɛrɛ fana ka danayamɔgɔ t'a si ye e yɛrɛ ka hakilina la nin si tɛ se k'a dilan ka taa voter o kɔni ye ka hakɛ ye. Bulletin nul fana ye voter dɔ ye o. Ne kɔni nana voter nka ne ma voter a si ye. O fana ye kuma dɔ ye o. I votera o voix in fana bɛ jate o fana y'a dama kuma ye. Jamanaden fan dɔw votera nka olu dalen t'a si la o fana ye kuma dɔ ye. Ka kuma kuncɛ nin kan dɔrɔn an ka hakili to jamana in na, an ka jamana in dilan, an ka hinɛ jamana in na. Jamana in mɛnna gɛlɛya kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na. An bɛ Alahu taala deli jamana in ka hɛrɛ bɛ maa min bolo Ala k'a nɔgɔya o ye. Ka jamana in yɛlɛma k'a diya a tun bɛ cogo kɔrɔ min na ka kɔrɔ maa min bɛ se k'o kɛ Ala k'a nɔgɔya o ye. An bɛ dugawu kuncɛ ni an karamɔgɔbaw ye dugawu min kɛ Allahumma jal biladana min khairil bilad waj'alha aminatan mutma'innatan ila yawmit tanad. Ala k'an kɛ jamana ye, Ala k'an ka jamana kɛ jamana ye, jamana min ka di ka tɛmɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan, jamana min ni basigi b'a kɔnɔ ni sira ni jɔrɔna foyi tɛ a kɔnɔna la. Ala i kana maa coron an kunna maa min tɛ hinɛ jamana in na, maa min tɛ hinɛ jamanadenw na. An ka kotaw kama kana maa coron an kunna maa min tɛ hinɛ jamanadenw na. Ala ye ko kɛ Alakira n'a somo bonya ni a barika kama. Ka segin ka aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu taala deli élection ninnu Ala k'a ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la. Campagne minnu baara daminɛlen don Ala ka o fana timɛ hɛrɛ la. Kasara kana bɔ a kɔnɔ, mankan kana bɔ a kɔnɔ, ɲɔgɔn nɛni, ɲɔgɔn bugɔ, ɲɔgɔn jogi kana bɔ a kɔnɔna la. Ka jamana kuntigi sigi fana ɲuman se ka a ɲuman kɛ hɛrɛ la. Mankan kana bɔ a kɔfɛ, mankan kana bɔ a ɲɛfɛ. Ka segin k'aw fo ka waleɲuman dɔn diinɛ baro kanubagaw jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw jira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.